Malion ni ambole kan sigi kokora tuguni ame bili sabaw kan autoroute sanfɛ sotaramatigiw kun taxitigiw kun dronetigiw kun wa hali an taara an yɛrɛ sɔrɔ tarikɛ fɛ yen an bɔra yen an taara an yɛrɛ sɔrɔ butigitigi fɛ yen an bɔra yen an taara an yɛrɛ sɔrɔ boulanger fɛ yen an bɔra yen wa an taara an yɛrɛ sɔrɔ suguba minɛnkolon feerelaw cɛma Malion an bɛ hôpitalu kɔnɔ Malion an bɛ administration kɔnɔ Malion an bɛ misiriw kɔnɔ Malion anw filɛ ni bi an bɛ sugu kɔnɔ n'an bɔra fasojɔ kɛnɛ kan n'an kulera cɛ bɛ bɔ muso bɛ bɔ denmisɛn bɛ bɔ makɔrɔ bɛ bɔ bɛɛ bɛna a ta o sara ninnu na sa Malion fasojɔ kɛnɛ kan yɛrɛ dɔn kɛnɛ kan yɛrɛ waso kɛnɛ kan yɛrɛ bonya kɛnɛ kan an ko ko foyi tɛ an ni fasodenya cɛ wa foyi tɛ se ka don an ni fasodenya cɛ n'i kɛra kalabanci ye i k'i ka kalabanciya i k'a da i ka so i k'a da i fa ni baw kɔrɔ i k'a da i muso ni denw kɔrɔ nka n'i bɔra fasojɔ kɛnɛ kan k'i bɛn'o kalabanci denya kɛ faso kɔnɔ an b'a yir'i la k'a fɔ ko e tɛ mɔgɔ ni fasodenya cɛ e tɛ mɔgɔ ni maliyɛndenya cɛ wa e tɛ mɔgɔ ni hɔrɔnya cɛ Malion an bɔ kan o ka di dɛ n'an bɔra cɛmisɛn caman bɛ yen olu bɛ nisɔndiya musobakɔrɔ caman bɛ yen olu bɛ nisɔndiya faw caman bɛ yen olu bɛ yɛlɛ baw caman bɛ yen olu dusukun na misi dɔɔni Malion fasojɔ kɛnɛ kan an de ko ko sentiment tɛ émotion tɛ fasojɔ kɛnɛ kan jɔyɔrɔ ko kɛlɛ n'i b'o kɛ i bɛ t'o kɛ ɲɛfɛ n'i y'o kɛ an faso kɔnɔ n'an y'a da i kan an b'a ta yan fo habu an tɛ cɛ ɲɛfilɛ an tɛ muso ɲɛfilɛ Malion ka tila k'a da kan tuguni k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko faso in kɔnɔ kalabanci nangaraba sentigɛjɛ fasodenjugu olu de sera ka anw denw hakili minɛ k'an kɔrɔkɛw hakili minɛ k'an faw hakili minɛ k'an bɛnbakɛw hakili minɛ nka bi an ko stop ko tiɲɛ a sera anw de ma Malion ne bɛna kuma dɔ fɔ aw ɲɛna bi a k'a faamu ko ni fasodenjugu sera aw faw hakili la ni fasodenjugu sera aw bɛnbakɛw hakili la ni fasodenjugu sera aw mɔkɛw hakili la olu minɛ ka don u sagonada fɛ nkalon dɔ kɔnɔna la ni a nkalon sera aw ma don min na a y'aw jɔ a k'a fɔ ko stop a banna ka da kan n'o nkalon sera ka tɛmɛ aw la fiyewu a bɛ kɛ aw denw ka sini tiɲɛ ye Malion n bɛ segin a kan tuguni wa hɔrɔnya kɛnɛ kan ni nkalon tigɛra i bɛnbaw ye ni nkalon tigɛra i faw ye ni nkalon tigɛra i mɔkɛw ye ka tila ka na o kɛ i bolo tiɲɛ ye bi n'i bɔra o nkalon kalama a fɔ piya hɛrɛ bɛ si a bɛ tile walasa i den minnu bɛ na i mɔden minnu bɛ na i mɔden ta mɔden minnu bɛ na olu kana sɔrɔ o tiɲɛ o bangera Malion n ko cɛkɔrɔba ninnu caman bɛ yen ala olu nana sɔrɔ u faw ye kuma dɔw fɔ u nana sɔrɔ u bɛnbakɛ ye kuma dɔw fɔ olu y'u boro o kuma kan hakili munumunu ma k'a la foyi ma k'a la ka tila k'o kuma ta k'o légiférer anw fɛ ko ta k'o di anw ma ko fɔ an ka sɔn ma diyagoya an hakili kɔnɔna la an de ko ayi ko tɛ kunu ye o tɛ bi kunu tiɲɛ ani bi tiɲɛ kelen tɛ n'i y'a da ɲɔgɔn ma i bɛ kafiriya fo k'i sa i tɛ kɛ hadamaden wa fo k'i sa i tɛ bɔ fadenw kɔ fo k'i sa e bɛ to fadenw de kɔ buni bɛɛ la anw de ko an tɛ sɔn ma bilen wa an tɛna sɔn ma bilen wa stop a ka dan kan Malion n'a fɔra kɔngɔ b'aw na minɔgɔ b'aw na an dabolo t'an bolo tile kɔnɔ siɲɛ 3 anw bɛ palopalo na ɲama sanfɛ anw filɛ nin sirabaw kan furufuru den kelen de anw balo ye tile kɔnɔna la anw filɛ nin pɔn jukɔrɔ yala la yalo la sago la anw ko a kana aw sigi an k'o kuma débat kɛ sa an ka n'o fasojɔ kan fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ka ta ka bɔ nin yɔrɔ la o bɛ se ka ban cogo di an bɛ bɔ pɔn jukɔrɔ cogo di an bɛ dumuni kɛ k'an fa cogo di an bɛ dimi k'an fa cogo di an bɛ se k'an baw ladon cogo di an yɛrɛ faso kɔnɔna la an bɛ se k'an faw ladon cogo di an yɛrɛ faso kɔnɔna la an bɛ se k'an denw lamɔ cogo di k'u lakala ka diɲɛ dɔnni yir'u la walasa u ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ u yɛrɛ ye n'u kɔrɔbayara an ko k'an kana sigi an k'o débat fɔ a ko ayi ko fɔ a kana aw sigi an dala de k'a fɔ aw mɔkɛ bɔra ni arabudugu la dɛ aw mɔkɛ tun ye arabu ye dɛ mais ne t'a dɔn hadamaden bɛ se k'i to i hakili ma cogo min na e fari finnen don kiri e ko fɔ a ka fɔ i ma k'e ye arabu finman ye e ni ala cɛ Malion aw wallahi an ka société kɔnɔna la an fa dɔw de bɛ bɔ an mɔkɛ dɔw de bɛ bɔ n'u bolo finman ba ye kiri ka n'u sigi ko olu bɔra arabu la k'olu ye arabu jɔnw ye k'olu faw ye arabu ye olu bɛnbaw ye arabu ye k'olu mɔkɛ ye arabu ye aw ni ala cɛ hali ni mɔgɔ min bɛ ji min ni nu ye o bɛ sɔn ka nin fɔ aw bɛ sɔn ka n'aw sigi aw faso kɔnɔ aw fasiya kɔnɔ aw fa jamana kan aw ka manden jamana min kɔnɔna la aw mɔkɛw sɔnna ka saya ta ni malo ye ka saya ta ni fɔrɔlankolon ye ka saya ta ni danbetiɲɛ ka saya ta ni faden kumasulu ani baden kumasulu ye ani sigiɲɔgɔn kumasulu ani jamana kumasulu ye ka saya ta k'u jɔ n'a ye ka u jɔ dilankantara tile saya kɔrɔ bilahi k'u faso ta ka yanga ka faso in labɔ nɔgɔ la walasa aw ka se ka bi sɔrɔ ka se ka bi ye aw bɛ sɔn k'olu ka existence kɛ fu ye k'olu ka existence effacer ko aw bɔra arabu la k'aw bɔ olu kunna ka t'aw sigi arabudugu la ka taa aw sigi k'aw bɛnbaw ye arabu ye ka arabu ta k'u yanga anw faso kɔnɔ ka an ka fasoladenw induit ka taa arabuya ma Malion aw t'a dɔn k'a fɔ ko silamɛya nana sɔrɔ hɔrɔnya ni danbe ni yɛrɛ dɔn tun b'anw fɛ wa tiɲɛ aw t'a kalama ko silamɛya nana sɔrɔ masa bonya tun b'anw fɛ wa an tun b'a faw bonya an tun b'a kɔrɔkɛw bonya an tun b'a dɔgɔninw bonya an tun b'a jɛɲɔgɔnw bonya wa an tun b'an ka kabila bɛɛ bonya tiɲɛ aw b'a dɔn k'a fɔ ko silamɛya nana sɔrɔ an bɛnbamuso tun bɛ furu an bɛnbakɛw ma wa tiɲɛ aw t'a dɔn k'a nana sɔrɔ jɛnɛya zonya kalabanciya nkalontigɛ ani yurugurugu a tun kɔni b'an fɛ wa awɔ nka a y'o valeur bila min yɔrɔ si a y'o kɛ mun ye foyi a y'a kɛ an ɲɛkɔrɔ a delila ka fɔ an ɲɛna ayi a delila k'o kuma fɔ an ɲɛna ayi a delila ka an nasigi k'o ɲɛfɔ an ɲɛna wa ayi nka a y'a kɛ i n'a fɔ hadamadenya daminɛ depuis don min na arabukɛ nan'i sen jɔ anw fɛ a y'a kɛ i n'a fɔ an tun tɛ maninfinya foyi kalama an tun tɛ maninfin an tun tɛ biri an tun tɛ tasi wa an tun tɛ foyi dɔn wa an baganma tun bɛ diɲɛ kɔnɔ o ye tiɲɛ ayi o ye tiɲɛ ayi taga taa kalan diɲɛ fɛ a ka na n'o dɔnniya ye a ka dɔnniya fara an ka dɔnniyaw kan walasa ka se ka valeur kelen sigi ka hadamadenya kelen sigi ka maninfiya kelen sigi ka maliyɛndenya kelen sigi a bɛ dɛsɛ o la bɛɛ bɛ t'i hakili di arabukɛ dɔ ma o bɛna ka na juguya don e hakili kɔnɔna la k'o ɲɛsin i balimaw ma k'o ɲɛsin i sinjiw ma k'o ɲɛsin kabilaw ma e fana bɛ to o hakilina ninnu ta k'i ka fasoladenw kun ka ɲɔgɔn na a y'a kɛ bi les types maliens ne voient plus l'État ne voient plus la République ne voient plus les valeurs républicaines ne voient plus sa citoyenneté malienne mais plutôt une secte religieuse qui d'ailleurs bannit les valeurs républicaines la cohésion sociale une vie conviviale nka a y'o valeur ta ka valeur ninnu k'aw sentɛrɛ u kan o bɛɛ kɔfɛ aw bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ka bɔ nɔgɔ la i n'a fɔ jamanaw ye jamana minnu sɔnna ka jamana tiladenw kɛ kelen ye ka maninfinw kɛ kelen ye ka hadamadenw kɛ kelen ye ka maaya gasi sigi ka hadamadenya gasi sigi k'a dɔn k'a fɔ ko hadamadenya yiri bɛ a kɔnɔna la ka dɔn k'a fɔ ko maninfiya yiri bɛ a kɔnɔna la ka dɔn k'a fɔ ko hadamadenw tɛ se ka ɲɛ ɲɔgɔn kɔ ko diinɛ ko t'o la ko kabila ko t'o la ko culture ko t'o la ko wa fana ko k'a fɔ k'i bɔra société kɔnɔ k'o t'a la nka a y'o bɛɛ ta ko aw sen dira o bɛɛ kan munna ka ne ma jigin aw la bilahi ne ma jigin aw la ne jigira Malion na e ala n ko ne jigira n ka fasodenw na sa ne jigira Maliendenw na minnu bɛ ka ninnu suit bêtement ne jigira aw la nka an bɛ kun ɲɔgɔn na n'an bɛ kun ɲɔgɔn na a ye min kɛ an faw la ka min kɛ an kɔrɔkɛw la bilahi a t'o sɔrɔ ka k'anw na wa a tɛ k'an denw na fiya n'a b'a ka kɛlɛ kɛ a b'a ka kɛlɛ kɛ a ka famille ni ɲɔgɔn cɛ n'a b'a ka kɛlɛ kɛ a b'a ka kɛlɛ kɛ aw denw ni ɲɔgɔn cɛ n'a b'a ka kɛlɛ kɛ a b'a ka kɛlɛ kɛ aw kɔrɔkɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'a b'a ka kɛlɛ kɛ a b'a ka kɛlɛ kɛ aw fadamaw ni ɲɔgɔn cɛ mais bilahi a tɛ Malien den siya bɔ k'a sago sago tile kɔrɔ a tɛ Malien si sɔrɔ k'a traîner tile kɔrɔ pendant que aw sigilen don aw muso n'aw denw cɛla climatiseur kɔrɔ o banna n ko a tɛ Malien sɔrɔ k'a traîner tile kɔrɔ pendant que ventilateur bɛ ka aw fifa muso jama kɛlen don k'aw kori aw denw kɛlen don k'aw kori aw bɛ mobili jama kɔnɔ a ye basen jama kɔnɔ ka tila ka sokɛ jama siri a ka da la ka sɔrɔ ka ban ka sigi aw denw cɛla k'aw sigi aw muso cɛla ko dangaden bɛ ka ɲɔgɔn faga tile kɔrɔ aw nɔfɛ bilahi o tɛ kɛ o tile a banna n ko o tile de banna a ye hakiliw minɛ ni kumakan min an bɛ hakili ninnu bɔ bolo n'o kumakan kelen de aw ka kuma an kana kuma o tuma aw ta diɲɛ an ka kuma an kana kuma o tuma a y'an da aw ta y'an ɲɛ aw ta diɲɛ aw de diɲɛ aw tɛ yɛlɛ aw tɛ kɛlɛ mais e ala cɛ farigu
billahi ataka wajulisi ka antuko ka tauta tulento ala na atako wajulisi ka sube ba zala ka fori mana kan fola anga suje doka antuko ka anga duba de maw konala dugo ko ka billahi na ma atako namanya ka ba fa kan jogo tile aka so awira tatlinu namanya ka ba fo kan tekina dabla anga jina dabla o ka so awira tatlinu mala wa tekina namanya ka ba fa kan wal soto o ka so awira nya pa wal tawna mun namanya ka bna fo anya kan jina dabla o ka so awira jogo kan namanya ka bna fa kan so dabla anga ka dabla anga wal na fo dun dabla o ka so awira nya para wal tawna ga au nyon karabanci au nyon fa so de jugo au nyon jina kala au nyon so karabanci na basi ke defa so de jugo no kot mate fonya abe fo pia farigu soni galisi on de la kalo kan zala kan fo ani mana kan fola itala gisa Mayungko, faso de nyonko, wa mali slameko, mali khronko, mali dabituko, kila uli kata sei korke, ifa de korke ni badi korke ma, ika tak mo feflo. Soni ganisi on de la ko jena mai, soni ganisi on de la ko datinga mai, soni ganisi on de la ko wala flo dung mai, tak mai korke feflo. Dia ko wali, au daga di on tala. Au da o kati on tala, nante adoba yala, adoba bela, adoba befi. Ayo to kuriji flo, tona aka kama baya, sangota on taka. Ayo to kuriji flo, tona aka harama diati on taka. Ni ya santulie tek mai korke fe. Ni ya santulie, eti dado i korke dala. Abina kuma mo ga duka. Kaso au ya tau tulin. Ni ya santulie, eti parole adresse i korke la pariku. E korke nyani maketa ke bo busi kono benyana, kana ni pamako, sukuba kono la kanibla tayana. Wasa sika dokire. Ala ni fagon bancha bulu iba ubela ko bela fli katado glori bakro katado moria dokro ko ki balo dai kadaka on faso ko nambi wasa ikaseka balo ko so mitika maka wa purke kaseka malien ka conscience kanye kamalien daila wasa malien fana ki taki batu fika ke muri fika ke kramo o e farku e o bekeo o mefa ibadi ko ke bitla ko ki jugi bamako kono o e bitla kana isi on ni ngoro e bamako ko antanya don mario anganya don sanga chefo nonyana apa mo meso na fo onya ko datinga mai o sanga datinga korkela farku ni dedo ka bo ni ma dalu boka daka fumatu munna pura nak mana nain krontia ni ma dalu boka daka ba fumatu nata wala dama ya doha na anga bala uta bulu bli anga bala bambulu na anga bulu bli anga doma bulu ni manega diati au bulu bli anga manega dia ba angolo hali damayo tani mene fakani bela tani mene ni cheni bela anga president de la republique ibe kebe wuli katak mulo taka dini kramod ma katak mulo taka dini shalantan ma katak mulo taka dini faso din tukun ma kuka do kala ko sa fasaka bonola ga aya la jamali bela halami nabi aya la jamali bela halami nabi aya la jamali ka bintu min tu moria mot keno awla bi jamali keno awla mot keno awla bi fasit keno awla wa mot keno awla bi mai population keno awla lors des élections présidentielles 2018 keni da bebra bene naka projet de société ida me faga hotel joljo me faga saraba jolja me faga pon joljo mako anala ni konala me faga sereko ko tugidi wasa mo ga sega udabolo sura jamana konala me faga moni ko ke tugidi wasa mo ga sega jega dungu fat jamana konala uga boka ta jamana weka dai begem awula kamali do ngona kamo ga do bengo mfaga do bengo nyemfa boka bi nyemba boka bi udele beka bukono wa me faga su memba su awuli katifi kamo escro dokro kamo shalata dokro ulugu tiketa ga akuna ko ka bana ko mali to ko fene ka bikuna ko mali beka fanyi da bi mali to do nwe munya don nuta ka buneka fasini ga abitan bela bonyele abitan bela abina nyele ka unyeto kewala ka unyeto chena ka tlaka chena bara bila nte bewuli kitese ko fransi ka ka ba anfa sokono ga fransi na anfa sokono todi abado abachendo doni te malina doni te soka ke malina malina te fedo ka fendo ko te mo ko te anfa sokono chobe musubi dem sobe makrobi kamela ko te felo be musu ko to fendo foduni da munu jamuria to tsakanke doni tula ai don taka don afriko tani me tsaka sobe ka don te ama ayu afriko ka autu ka ngoko kulu ka do ka akula wasa awasa ka jamana bonola ninda kono jamana kono la mali be aka trésor public wata ka to ke kani malan kono escorti jamana wala mali wala awe so o jamana kele o jamana halaga kita manusana kafo hujo ufonya hujo bonya kafo do bulda ulu sunya ala malam singol ka do jabiran kili aw faso ketu lagi gamasi to weka okuma fonya continue kan ngone ai continue akan ngon do dia ko akan ngon do ai continue akan nyetu chenga yala ai continue ça continue vous allez voir gafarigu taria nini bomade ori meche wa momen meki balo jenya fabi ai fransi kolabo ai tadini kolabo ai alme kolabo ai kana kolabo ube barasu minayi wasta ka sega developer yala ai bota ka chefo donya farigu ya bataria minade doris geno fransi ori ka taria ke ka aka demba balu doris geno ameriki ori geno ka aka demba balu taria drona wa doris geno mali re kona abe ka demba balu ko watu tekreni jera tiko watu tekreni ni kirana na olu dola kirena sa ori kaka taria wari kaka masoro bara wari katlaka ka tukuba kona fere wari ko ta ka to di farigu malan ko kirena gori bakro niko mani kan masuk do de binyata mani fam il suffit que ka poka tuki bado de kana ka fura bado trikna ka sama bado do isina ka koshi bado ta kasi ibulu ka uruti damne ka bukan do kala abata sa ka se ulama na do abana ka se ka bukan do sabe ibili sigi mali bigalai abike nabi mai abita ki ke jina ke don gabai mali bikala na ko nya fina sa ka kina fo ne ete ale ka jina ke sen nabo o mali kene kala uli tuni na fantaya dagandu na saka jugu dagandu na nyani jugu dagandu mfasara dagandu dagandu pe mi ebita ka uli ka warjin doma ko ke dagan fal otma ate ali kaya ali nabi mai otma ali ne melekaya mi mali atik nudoni ni ba masika fanya ataro ka fogoni tutu ni tata tsakane o kuma ka fanya namena anyi santuli kenna asaka to anyi muke anyi santuli kenna ayam dajenyewa ayam dajenyewa nyewa minu sana barama ka barake ayu fasolage bi ay mali na de mali ka bokata wal jamana ka tumna ayala de le Mali est le premier pays producteur d'immigrants au monde mun mali de jamana min kono jobe buri afasonye ngani toni bagay beba awfi ni ko shidi beba awfi ni wurti gay beba awfi jehe ate mana ko dabla ka ta fodonya ni munya awfa so de ni ala jenda fobi ole la mali kono pi atoni baga suko be anya be anya la sawte mala mali kono la dole me bo ne drome ken kram koy drome ken drone se ka mo ngabo ibita fele kofi fogi sa ite semble kadaka drome ken ibuki ka fele ke ga fura so me mi shikele ani wabio mali kono la ibai drome bo ka to ko dia dinana ina maga jina tika fonyana aina mo bolo to fonyana aina mo sa to fonyana aina maga jina tika sigi ka fonyana gamayo obe sa flake abe sa sabake abe sa nanige drome ken drone fele so gamayo obe kla ola yoro obe mil similaderi so me ke ibe mayo manga me ka foko ko kasare min fele ke folla ko kasare min nat me yele ke folla ka jino tara awala ki awten kram sa futoni baga ka bo mali kono la ka foko ko be sekani ga sa frasa sa nani oko iwai obe trupe kadaka oina prosoro obe tidai tajula obe tidai frasula obe tidai spanyola obe tidai kanola ka jira tike hayani badina kadaka alika tino mawolo fewala awata na volta ka tiale tike abana alika ke fani akadema ke fani aduma ke fani akaduma avenir
ala sa mari jetu mari waklo tu mari mori tu ai bo ai kan chafo ai bo kan chafo mali onyana achete am zote adem sete am ko wati miteni chekrama ga bes lo kimako jamana min konna la anta tamulu jamana min konna la jira mulo kami jamana min konna la fantaya min aufra nu sokata min aufra o jamana min konna la dongo do sa kalo dobe wolo kale don bay dobe wolo kale fel kale o dobe wolo ko ale bese ka solution soro anga jina tika kubel mali o fere beto taka waraki ni janga waraki ani fade sa wani masuru dia su bela otiko exemple la labi ay mali na vision clair katro blubo ika fana bluka ika ni ko la tele kono che wolo bla kala kono che wolo bla sangono che wolo bla ibe katani takunja blubo ika tlaka para sere njaka ika tlaka para jagi para ika ni kula ika tu desa bata ika dauka wala mega ko ni desa bata ika dauka ika tlaka fura fura iki kula che wolo bla sen nani sen duru tele kono la wala sega sega kefe tadi nyeso biro bla wolo bla bota ika kita kado kono la ika na bluti ka kuka ika tlaki kamoroshi ka kuka ika tlaki kana ika tlako shi ko ofra ka ika to bifuna kane ika to bigabruka ika dobbi ika dobbo obeka fe ika kasula kata tika sa kana demsuma tingni o tika fara iko ta ika to bonsera badala wala ni mo no kamaroka ulubi ka fani yala ayanga mentalité la ay mali vision claire pendant que les autres étudient pendant que les autres vont chercher à connaître leur environnement leur milieu pour que ça fait de là ou dire ou ça ou yo unyela anga vision fen ete afodono masi anga kunu ete afodono masi anga wika barake ka fadon ke ka kun fadona ka tantike da uku ka toni ke ka fasojo ka barani ka barake ka fasojo ni jonu ayo si ya ka tiga olaje ayo ka olaje ayo ko tugulaje ayo ni munusa doni baka tole tiga o krafe ay munya alga ka plato au pasona klikama alga ka menani so pasona klikama ga yo ka odakan uyo ka odakan ko fadaya odakan ko nuso ka odakan ko hal awe tanga waraki ni janga waraki ni natli ko odakan pana ke ulis lo klimatizero ko alga tamake non drone fra ngonga kata mak mutante apta ko funyana hada madi marake tuko gero binila wati to bina ila ikon badonga fo akuni wati ngakele chino ya tula to ya tula faraki ya tula arabu ya tula dira tike mo be tukulenka iba tonga fo akko wati to bina watu teklingi hulu witi da para pa ka fon ne para pa ka fola katongo ne para pa ka madama fo onyana abana aba wata kaduma ubalola ga obesa otike fen ay mali la jabis mali ti jaso metro minabi ay mali damana ke tukulaje eni alani krache o mo go be minabi o teka damana nyini ka damana doka damana nyini ka tanindo ka barake ka fasojo wala samsi kan dablo so amfi wala samsi kan dumini ke tlekon shesa ga damana tukuti ne tonu abi tukuti muri jere temen auka karchon kamo do temen ala karchon jere tigi jere temen ala karchon na awire taka wala ni janga wala kika unofe na altara ku yiri su bela wala saka ke fe gai munya ay barado ma jere tigi kelema bo mai kono flo minna na nisi ka fuga akuni sene ke tuwe ay minna kata sene ke aka saka ko dima balu ala saka dahi meso jere tigi kelema bo flo minna na nisi ko ay na drome kenja misaka ni nyafo nyana wala saka tani barake absika badi adu ma tumina ga abem fo ni bokmi ni takwi ni ga jere tigi ke tuwe ibe barasoro ibe muzofuru ibe desoro wa imtaka here badesoro atete amusote udila ka fo minna ka fuga etike fuyi wa etike fenyi wa etaka mani atete amusote unana afomo minna kiteke fenyi ite barasoro wa fogisa ete durala ga purke ga wonne ka tu ubemfo itaka kan itreken ika lolo kan afo jere tigi kon lala bafu masika ka auna milfu masika ka auna ni marmara kan ni narmaka kanko fodom ga takara ka sene kala ka sere don wala sa ka su dahiri meso awni betaka ta drome kan ni drome kan tauta ko di kam godo ma ko na ta antola sa ko fanyana kamna muso jamano flo o muso jamano pasas afo mali nga bina tap sika be di fasil droma afo mali nga dina bob sika be ka adaka miri ko adom na tigi bo sa fa kalidem wala ma abna teme dofe o be ati ala tigi bo sa fa kalidem ay ganila wala akuni nga uye to mi ga suba kono gabi udon da here lawa mo ka jira boy kuni ika ko doke wala ni do na ko so tana mabo nga ay munke asara munke ayo miri munke na jira tigi ko na ka foko ke apage au ga esprit reposé limité doka apare ka esprit reposé ko ala do sa fe mira do doke abna deme aw joni manya ka bataw si fele grafe ka para ko do ni ka awma aka so baraka do be mo hakibi yini mo kuma ka be yini na manya ka bataw si fele ga do ko ka sa o fele ke ne wala sa para so o ka so baraka do bakata manako ga mi mentoro mi men ni tien mi men to la jaba yala mani mi exterior la afa na be so ka hagi dinu ma o ga hagi chen aw mi metro kulai aw mi meta sanchola ni metro madlaw ni tot mi hagi mun ka metro la aw ben ala ni ka chat mi ke metro kulai mata ko kata awata ka chini mun ka ko ka jira ke do la aw mi me ne klasila na so batiman majo ka di awma ala to ko na ni toy batiman jo wala ta fu ne toy wa mo mali ngore malabi ngo ko be malabi mi me gudon fana fransula mi me gudon fana amerikula mi me gudon fana almanula ayala ja afa to ko gudon da kembi mani jiri jol be ku te parala ni gudon ma fa to la se ulu ta digima est ce gudon fana fana bara so wa baraka bale borom daga ni do mi me taxi bola États-Unis mi me taxi bola France mi me iber la jenefe ayo si ka la je ni tot ma hagi mun ka muri la ka muri mo tetla ka ka sudla ka o ko me ngona o ka fedo di op ke taxi mani jengora wa me doni hagi mun ka ke mu doni hagi mun ka ke ga ayo si ka be ko nyina ayo si abe ka ampenye ne aw ko ni here ka boy fa jamana ka ta wal jamana ka aw ko here mayo ayna mayo me here fo nyina he ka wulo ifa jamana ka mo ifa jamana ka baraki ifa jamana ka ki gamuso ifa jamana ka deso ifa jamana ka ki dena bolo ifa jamana ka dunga fata ifa jamana ka here bete mo ka ga abina fa mateme aw nyere nyere mali sura ka wuri ka tu nguloti aidara numa tuguni mali sura su afo aw beso ka wuri ka ta nguloti ni numa panake aw fa dombe ka wuri ka ta entraînement ke ka entraînement ka marfa ka to ka marfa chito ko ka to wasa ka eni nyum ne ku uda pada ya ka kusi benyana ga ibo sura sikende ka wuri ka ta sen jiratin ma ka wuri ka ta sen kamon ma ko dogen fula ka tlaka banga tlaka ta fo gena tuguni ko ako chini ka formation to wulo ko ay meta formation mo bolo mo sura ka wala laje ka reality laje ka chena je kunji cham continue allez-y ay continue ka ngulota ka duma no fa ka baba fo tu adu fene fele ka bokani fonya dibina awula anyo sura ne kono wa amesta ka to ne kono me continue no bloko klebano o bana pepe gamalio ni nyebe corona trala bilahi ala aida ne afo mo asari ko mate mi mela di imaso ne ya fenya mo mate ka jagulu kono mi fe imaso gaida wallahi ne be ka tunu wa meska ka mitla afo malionya mate aida bolo mi be aida laddi ko lo tara sani kono aida ne aso mat mi mela di aida ti de joko e ba to ti ne afo malionya ka fo ni mani mali boreke aida e be ram labbi fo ni ka temse no to ni nga wakati deni ni nga sanga deni ni nga
tidini cebule kangar dari amena ni tisi to nami tisi fara ba fatu ni to nami boki le bu fari gere ba fatu ebe boka fo mo kana tima ko bangoni ni mar afle malen be atay ko afle dem tan ko trangi to kay ori la ansar din mo ni ko mo ay dara laddi aba afle makan duwe ni ko ayaw kram ko laddi kaka fara kan dem tan no jabi kaka fara kan tan no dem tan ndal kaka fara kan tan no resusu ko la ay dara ki était le sommet de l'état ay dara qui représentait la population malienne ayo ay dara de bi resusu ka dem tan mais afo auti ko kram ko kala di don ko kram ko isi ki mapi ki dabon dola ila ka me wadu fa ni dara utakamani ni tari ni wa ni tataka bula demi wala daga konala kram ko daga tataka bula demi wala utakama kram ko tataka foi bula demi wala ugacheni kama kram ko tataka bula wa demi wala ngali kama kram ko tataka ngali bula ko kram ko tlina utlete kile sa afo kram ko nyana for like misi sigi mali nyana paso do nyana ka dolke pa pa wa ifa oni korgani do kono musi kana ka tataka ko cheno baba da pite ko kutte so ma bilahi ni aka ama bula yake ni yake demi bula yake aundi dalate abu mo de yake hanna yasro ini tabati ada di fly hanna yasro ini abu lahabi de fly abe bula yake mali akan betre prochain mbena fuseni magasuba aduratonna amanifo ga fuseni ne afenya na motani mbi koy flante kana kasi imuso kana kasi itu kana kasi ni la main de Dieu la voix de sa voix ne ufa onyina ngo abisika koke salu abisika ke salu machine ganyina anko go stop abana faso din tukani faso chini faso kuma dia na ba kapta ke jenefe na yaka faso na maboka ulle buka wira jena aga fuma tunga moti na ayo nda abo fanya ni ayasro andaka na sabana ka de au mali gundo kono aga kala abo fanya kala manchini akambe